Bamanyare chena muso bako anebanye anga fulni buya masegi begata obelejili dande fulimino ladala kola shibiri aminyon zoro ningene kelinga nama wuluku sibiri kuna funi gafi bitabna lasi oma odinke na obalama kefe mamadi bakorba kuna tu MBK alini Sulumani Aidra minyi karamugo Abdou Touré alibe joteminena minyi ka jaw koninda mi Fatmata Tapili alibe ka jawta nege karafi Jawe Jalo alebe ola siruge ebi fuli bla lame ba jamana aywa basi so na ngado kuna funi kono ya fotuga mna karamugo kodo na manya o kuma oeke aywa ambe fuli ke lame boye kaye maraji ne fe kala sara di matukuni bashita la siruge minye kuna funi uyi ukachamulo bi obi siruge mendege do awado kaboni sebe mi no ba wele ko indépendant siruge ko maliko atobene ka ke doni dongumanyi kana fode doni donguma ibudo ni ya dunga ta nyefe ifabisa ni ya dunga ta kofe ibabisa ni ya dunga ta kerekelefe imusobisa ni ya dunga ta kere doinve ideumisa wani ere ma doindo ere bisa maliko debo dangalabi Ahmed Jumenta Sisa Assise national indépendant ale kumane do sherifuke wallahi ko assise national ale bora a dogokoro ko kurakui mukara minyi ko ayeme ka fo ni assise ko nyere de kera sababu ye kana ne geleya chamanye minyi franjala fanga nyemo bulu ka sababu yake min woni ye bengungera minga oyedi kalafilu ka labe ka beni février kalo natanyi samba flani mugani flasa ko nga ko kabini shokel ko kala maiga ko nana ka nana ne hakilla kurai wakilla kurate dore ku wede ka sigi do labe nu ba wuli assise nationali ni bengera minga ola kalafili ka ngata chogomina ola kalafili bisoro ka buluda o buluda chogo ko nina o ko ngeli minyi politiki ton chamanyi kerengene nyana cadre d'échange ayeme ka fo olu kone me ka u kone bien do bogola ka yira ka fo olu ba fe ka kuma be me fo assise national queen ka sababu yake ko jamana be da kumina nolu turaka malito ninda chuguina alaba abita wolo gele aworela ko nga no ya soro franjala fanga nyamo nu me ka barake minyi boloko ko nogoya lakana ko ka ofene nogoya ko mi ke sababu ye mi ngoni ye fasode famba mi songa dana da uka yala sa ka do fara franjala fanga keka ko nga ko malide re belejele nyebe mali mara chogola ni wati na ta chogo kai wala man na ta chogo mai ko jamana kono de belejele ko ni me o ko ni ndongwi ko asiji ko ulut nason odela une franjala fanga nyama colonel Asime Guita uyinyonyi o ko ngo Asime ma iyambunye ibunye ba nyoro hakila nyuma me ila ko nga mi ngoni asiji ko nyi ulut teson Surugo kele ayeme ka fo sedawo mau olu nyangelita ko sigi anga franjala fanga nyama ma keme ani binane konondonga ni o ere nyama ya be mimulu o shokel ko kala maigai olu shitna se ka bo ay wakata jamana wore ko nina o temene ko ka boy ayeme ka fo minyi anga franjala fanga wasade mawyi ni o CNT o ma keme ani muwani kele olu shi feneti se ka bo ko franjala fanga be kata tabulo minga ni wati na ka be lingi langala ina fo ko flingono ji wa minye sidawo mawko ni olu ya yira ka fo minye December kalo kile tane fla na tay no koni nzira ka soro anga franjala fanga nyamaw uma doze yelema minye kala flu ye uma labe aku bina nyangeli warake minga jugo ka temeninga ay woni fasiri ngoni ngara indépendant ale fasiri jekulu bele jeli fe sherifuge ame indépendant fasiri jekulu ma bele jeli fo ni watina Mamadi Bogoroba konati ko dalatelia ko atori dalatelia ko nga o ma fotogra di ko sigi nyoro son fo
o dala tele ko nganga no mena sigila sigi mena tiɲɛ a bɛɛ bɛ ye i bɔra kuma min na sisan n bɛ don n'o ye min ye assise nationale ye ayiwa ko dogo jumɛn de bɛ assise nationale in bɔli a dɔgɔkɔrɔ ayiwa ko fɛɛrɛ jumɛn de b'a kɔfɛ u kɛlen bɛ ka mun de dogo an na i bɛna ye ka bɛn ni novembre kalo tile 22 ye sigi in bɛ kɛ ka daminɛ o la ka taa bila décembre kalo tile 26 la i bɛna ye ko a kɔni date don in kɔni fɔlen ka a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko ye bɔli a dɔgɔkɔrɔ o laseli kɛra ka bɛn ni tarata don ye tarata min ye novembre kalo tile 23 ye i bɛna ye nin kumakan in kɔni maliden caman bɛ olu m'a faamuya koyi i bɛna ye an ka politicien caman ko k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko walasa ka transition cɛmancɛla fanga ko k'o janya koyi nin kuma lase i bɛna ye n'i taara anw ka réseaux sociaux sanfɛ Facebook b'o la i bɛ nin kumakan in sɔrɔ yen ko nka ko laɲini kɔni ye mun ye ka ni lajɛ in bɔlen a dɔgɔkɔrɔ k'a kun ye de walasa maliden bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ lajɛ in na cogoya min na nka dɔw ko o tɛ ko a kun ye dɔwɛrɛ dɔrɔn ko ka cɛmancɛla fanga janya o mɔgɔ dɔ ye jɔn ye minnu yɛrɛ tɔgɔ fɔ cadre d'échange des partis des regroupements politiques pour une transition réussie olu ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko dɔrɔn ko ka cɛmancɛla fanga in janya ko ye ko nka k'i bɛna sɔrɔ ko fiɲɛ mun kan ka wɛrɛ wuli ko n'o nana sɔrɔ wɛrɛ wulilen don kaban ko y'o bannen ko ye ko olu kɔni olu t'a la bi u sen fɛ wa u t'a la u bolo fɛ ko kabini kuma daminɛ u y'a fɔ ko nin tɛ a waati ye ko wa ko a ka jugu an ka jamana ka sɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ ma nka olu kɔni bɛ foli kɛ faraɲɔgɔnkan foli olu b'o kɛ bari u ko u bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ko nka u ka maaw fara ɲɔgɔn kan wale la wale min n'o bɛ se ka kɛ anw lakanani ani anw bolofɛnw lakanani ye koyi nin ye Seku Ɲame Bacili ka kuma ye ale yɛrɛ ye nin jɛkulu kumalasela ye a ye nin kɛ studio tamani na k'u bɛ tila ka weleli kɛ transition mɔgɔw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ tigɛ dekun min n'anw b'a kɔnɔ anw bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na dekun wɛrɛw bɛ yen i na komi yɛrɛ mun fɔ minnu bɛ ka anw ka jamanaw bɛlɛn k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka élection date fɔ n'o ye kalafili ye walasa anw bɛ se ka bɔ ni dekun in kɔnɔ cogoya min na Jamel Bitarayi ale ko maakɔrɔba kumakan kɔni k'o ye surukubo ye ko n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ko nin waleya in kɔni talen anw ka cɛmancɛla fanga maaw fɛ ko nin ye cɛkɔrɔba waleya ye fɛɛrɛ in ka ɲi kojugu ko bari maa minnu bilala baara in na ko u sigira a ma mɛn ko fo an ka wagati de d'u ma u ka yaala jamana in kɔnɔna la u ka maaw lamɛn lamɛnni kɛlen kɔfɛ ko n'o bɔra mun na k'an bɛ sɔrɔ ka sigikafɔ kuma kɛ ko an yɛrɛ b'a fɔla ka kɔrɔ ko anw ta ye cɛmancɛla fanga fɛ cɛmancɛla fanga bisi basalen n'an ye élection fɛnɛ bisi basalen kɛ an bɛna tila k'an sigi k'a fɔ k'u y'a bisi basa k'a d'an ma k'a filɛ a tiɲɛni filɛ an bolo bi koyi ko mun m'an kisi o ma ko o ye an ka waati ɲɛnama di an yɛrɛ ma waati min bɛ se ka kɛ sababu ye siga bɛ kuma ɲɔgɔnya an b'o don anw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye ko assise nationale n'o ye sigikafɔ a bɔli a dɔgɔkɔrɔ a filanan ko kɔni a hakilina kɔni ale jɛra n'a ye anw ka cɛmancɛla fanga maaw ko n'u tilala sigikɛ ɲɔgɔn ye in la ka don anw ka dugutigi n'an ka dugubaw kɔnɔ n'u tilala o ɲɔgɔn ye la ayiwa don min n'a ye sigikafɔ in bɛ kɛ k'u b'o fɔ maaw ɲɛna an ka kalankaramɔgɔ minnu ye sanfɛ kalankaramɔgɔw ye olu kɔni ko assise in kɔni sigikafɔ in ye ko ɲumanba ye an ka jamana ma koyi ko nka olu b'a ɲini maliden bɛɛ ka ya a la koyi ko o tun bɛ mun fɔ ko n'an bɛ taa kuma ɲɔgɔn ye k'an kana kuma munumunu ka caressé k'a di ɲɔgɔn ma ka alimɛ a tɔgɔ di ka tiɲɛjala fɔ ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛjala an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna k'an kana kuma mun k'a di ɲɔgɔn ma ni kun ye Zie Kulubali ka fasiri ye an ye mun bɔ Plume Libre kɔnɔ Zie Kulubali an b'a fɔ Plume Libre fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ Sirifukɛ ne bɛ n nɛgɛ don Mali Tribune Sirifukɛ ko a dara n'a man jugu nka a ka kɛ zɔn ye k'o de ka jugu Bakari Togola Ɲamana Bakari ale kɔni mɛ kiiri tigɛlamɔgɔw ɲɛ kɔrɔ Sirifukɛ a bɛ waati jan bɔ Bakari Togola ayiwa ani kiiri tigɛlamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na k'a sababuya kɛ foroba wari dɔw bɛ yen olu tununa min dagosi bɛ t'i jɔ miliyari caman na o de kɛmɛ sababu ye sa Ɲamana Bakari k'a sɛbɛkɔrɔ sɛngɛ o de sababu la kiiri tigɛlamɔgɔw y'a wele nin ɲwako in kɔnɔ ka taa n'a ye min ye cour d'assises kɔni na Bakari Togola ani maa 10 ani 1 olu bɛɛ lajɛlen jalakelen don ayiwa nin nafolo ŋanamu in kɔni na nka a ye mɛn k'a fɔ jama in a kun tun bɛ maa min bolo o ye Bakari Togola ye Bakari Togola ayiwa u ye a ɲininka yɛlɛma nafolo minnu bɛ yen n'a a ŋanamuna n'a bɛ t'i jɔ miliyari 9 a n'a kunkanfɛla Bakari Togola yɛlɛma e nɔ bɛ a la wa Sirifukɛ Ɲamana Bakari a jɔlen
a ko ko ale jabara a baara ɲɔgɔn fɛ o dɔ bɛ tali kɛ jɔn na o ye Raymond Dansogo ye ni o fana y'a baara kɛ ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ Fajalan Kulubali n'o ye comptable ye k'o fana ye ale jaba o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ min ye Mali ministre ɲɛmaa kɔrɔ ye Dr Bobo Cisse a k'o fana y'ale jaba dɛ ale n'o bɛ ɲɔgɔn ye de Bakari ko ale bɔra Mali jabaranin zoba la ORTM k'a yira k'a fɔ min kɔni ye engrais ale kilo 50 ko o bɛ t'i jɔ ayiwa 2,400 ko u y'a subventionné ale y'o fɔ dɔgɔkun min sɔni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ premier ministre tilala k'ale wele ni o ye Bobo Cisse ye k'a ka segin ka bɔ k'a fɔ jabaranin soba la min kɔni ye kɔɔri engrais sɔngɔ ye ko dɔ farala kan k'a kɛ 3,800 ye Bakari Togola ko k'o fɔlen ale k'ale kɔni ko Bobo Cisse ma ale ka hɔrɔnya a n'a ka danbe o ti sɔn ale k'a fɔ bi ko cu sini k'a fɔ ko ca ko ale kɔni ko Bobo Cisse ma n'a yɛrɛ bɛ maa sɔrɔ maa min bɛ se ka bɔ ka nin ɲɔgɔn ko kuma kɔni fɔ kɔɔri sɛnɛnaw ye a ka bɔ ɲɔgɔn ale Bakari kɔni ale tɛ se ko ale kɛlen k'o fɔ sa Bobo Cisse ko baasi t'a la n ye nin faamuya dɛ o fɔlen a ma tɛmɛ tile 3 kan ko pôle économique mɔgɔw y'ale wele ko yuruguyurugu ko dɔ bɛ ale nɔfɛ donc ɲuguɲugu o wulila ni ɲagaɲaga ye ko kɛlɛ min b'ale nɔfɛ engrais ko kuma in ale ma sɔn ka don min ye Bobo Cisse dɔngɔda fɛ k'o de gɛlɛya bɛ ale nɔfɛ wa k'u k'a dɔn k'a fɔ ale Bakari ale ma kalan ko caman kɔni bɛ yen olu ɲagamina k'o dabiri ale da la k'a sababuya kɛ a ka kalanbaliya ye ko nka min kɔni ye wari kɔni dun kɔni ye k'ale Bakari Togola k'ale nɔ tɛ o la bi k'ale nɔ tɛ o la sini surukɛ ne fasiri kɔni kɛra Abubakar Sidiki Jara fɛ ayiwa mun b'i sɔrɔ geseko kelen la ka sɔrɔ ni ɲin t'i da ne b'a fɔ Bakari Togola Bakari tun bɛ wari min yɛrɛ sɔrɔ sɛnɛ yɛrɛ la Bakari tun bɛ wari min sɔrɔ sɛnɛ na Bakari kun ka to a ka sɛnɛ kan sa i tun bɛ to i ka sɛnɛ kan yɔrɔ problème yɛrɛ kɛra min ye yɛrɛ Bakari dɔnsen yɛrɛ de ma dɔn quoi mɔgɔw kɔni ATT nana Bakari IBK nana Bakari ko ka jɔni d'u da ka jɔni e bɛ jɔni no mɔgɔw da wari ta kan cogo di jɔni yɛrɛ bɛ o bɔra min o bɛ bɔ min Bakari ayiwa kɔni a kɛra n'a kɛra dɔni donda min ye sa i kɔni ayiwa Ala ka a kiiri tigɛ ko ɲuman Bakari sɛgɛnna dɛ a ma sɛgɛn sa Bakari an ka jamana sɛgɛnna ni Bakari ye Bakari sɛgɛnna dɛ mais jamana Bakari bɛ taa ni ka segin de la tuma bɛɛ mais an ka jamana ka wari a bɛ dufaw kɔnɔ mun kan ka taa an ka jamana wagandeba kɔnɔ o bɛ dufaw kɔnɔ ten ayi kiiri tigilamɔgɔw kɔni kan k'u ka baara kɛ u kan k'u ka baara kɛ nka Bakari sɛgɛnna dɛ ni Bakari nɔ b'a la n'a nɔ b'a la u k'a minɛ Ɲamana Bakari n'a nɔ b'a la u k'a minɛ ayiwa naamu karamɔgɔ Bɔkɔrɔ Madi Bɔkɔrɔ Konati ayiwa fasiri an bɛ fasiri kɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ni kɔni n y'a fɔ ko maa min ka miɲɛ n'o o ye a kana gulokiba k'o bɛɛ ɲigin o tigi hakili na o bɛ taa ni jamana ye wo la jaati ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min b'a fɔ a ma ko Nouvelle Horizon ayiwa k'i bɛna ye anw ka jamana maracogo ayiwa jɛɲɔgɔnya min n'o o bɛ Cheikh Umaru Sisoko ne ale yɛrɛ ye MK ɲɛmaa ye coordinateur don ale ni Sogɛli cɛ fo ka taa se anw ka alimamiba Imam Mahmoud Diko l'éclairé le très respecté jɛɲɔgɔnya min b'o olu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a ko ni fasiri kɛbaa ko nin y'a ye tile 3 kɔnɔna ko nin Cheikh Umaru bɔlen ye fo siɲɛ damadɔ a bɛ kuma ayiwa nin kuma lase in kɔni kɛra anw ka jabaranin dɔw kan n'a bɛ fɔ o ma ko Joliba TV ale yɛrɛ kɔni ko a ma nin faamuya ko ye ko Sogɛli ale ka wale min bi n'o bɛ ka M5 RSP maaw sɛgɛrɛ ani minnu n'o olu ye mouvement démocratique ye bari ko n'i y'a mɛn M5 RSP ko mouvement démocratique maaw don Sogɛli kɔni ye kumakan ta ka mouvement démocratique maaw sɛgɛrɛ minnu nana ni bɛjɛ fanga ye anw fɛ yen kuma min ni a ma faamuya kojugu ayiwa ko olu kɔni bolo Sogɛli ka baara kan ka kɛ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan an bɛ waati min na ye ko nka olu kɔni tɛna to yen ale ka wuli sɔgɔmada joona fɛ ne a kun tilenna a bila yɔrɔ min na k'a b'a anw ka jamana sama ka taa yen ko ale kɔni tɛna jɛn n'o ye n'a kɛra olu b'u ta fɔ ko ye olu ni mun ka kan olu b'o fɔ a la
Cheikh Umar Sise ko ako ko EMK ko olu koni alebu olubu akilna di ubu akilna di jamana maratogo kan ubu akilna di jamana be dekumuna wa ko olubu akilna fena di M5RSP be tabulo mun kan bi ko olubu akilna di ofenla kwe ka be wakati jambo ale koni amuyulendo atekumala ko nga ka be la somnike munu sigale no ko la ko ibina ye mouvement no luka M5 ko o de ye jekulu min bi na be se ka yelema na be se ka malikura na mu akumala o jekulu kili ne be se ka o nati an ka jamana kono ko ka be manifin wa kili la jigi ko nyebe MK la tanto ka damne mekalo kletan ani nani na samba fla ani mukan ko olu de ye tama damne folo ko mu mina laban mouvement di 5 juin na no o ye M5 o ma woro fene so la ka folo luka o ma folo de juin o isa ka ojimi anaka semasi foko na se sogol ko gala mai garema ko ngabi ibena ye olu ka jekuli ko olu koni be singilin tama la kui ko femi koni ko alere ni onimisa baba alere la bi kibina ye M5RSP ko olu de ko shugeli an yi sugandi wala sa igake an gap nyemayi aywa shugeli ye premier ministre wa kelene olu ka comité stratégique ko shugeli o fene nyemayi kui ko nga ibaye ko dinge ba ko ode seneme bi olu ni shugeli che ko bari shugeli ko kuna le mu foka kana bola shukel ngo siruke ko kelengela me shukele mo ko do faranyonga aw gala ma mo bide ko lu dugo asende ka jamana ko do ru de faranyonga akajija ko lu ko ya fa na kam na damne ko lu ko ni ye ma yo lu be koloshi bina koloshili bara bo jatemine tiendo adi nyema dirama ga on be koloshili ke ni mi manya amba fina ko o fora shugel nyina kam na damne ko ayere ko ajerana ye ko waka abo kuma fenefe ko nga ibina ye bini mami kumara ibina ye chargé directeur de cabinet chargé de mission ani spécialiste des réseaux sociaux ko olu de be boka burjali ni na suga be dai ko parce que tien fo shogel nya ibina ye ibina ye tuguni M5RSP ko olu koni ko aklina bolula olu go shogel de ka ko o nyem ne baga aklina nyem ne baga ako barake ko ibina ye ko kuma be ki ba ya biga jalaki de taga an nyema o benge no ye Ibrahima Boubacar Keita ona jaw segere kada ka ko olu na ni beje fanga ko olu no bala olu na ni cheni ko iduma ye olu ka jekuli yere konna la shogel ni mawma be jela ka beyi momunu nana ni beje fanga ya démocratie ko o maudu maramsi kayadu so obola ibina ye mutakata libola ibina ye ma woro bola no o ye saligu sanugwe nunu bebe na ko shogel no lu bebe jela bikwe aiwa ko ibina ye samugan shogel sangami temara na samugan nyona shika damne ibika tala foko na se atete tama shogel doke ni bela ko mina na make ministre iba soro akera directeur yo la ko donc ko o nyuma ko yana ki sigi ka ke kuma chaman foye aiwa ko olu koni be mu nyina fe o ye bara de ko awati koni amateme fe ko amateme koni asona ka be se ka bara ke ko malido metuga ko nga mu ya le fene Cheikh Umaru ale ni Mamoud Digo ka je ka le koni uma benkelema kumashi ale koni uma benkelema nga u koni meje kula ko ni ya ye bi ali je kulin yere nyemo ya bubulu ko barikada ka wari kumukun aiwa wani kuma ni je kumesola wori ya to je kulin nyema ya koni aduru mabikwe ko nga ko foyo koni tuni nyonje ube jela olu koni ba nyini olu koni alega la nyini emu ku uka nyema wora nyini uka je kulina no M5RSP a comité stratégique mbi alisa ko shogel la nyema ko ma shogmaru ko ku ye kubeke fefe shogel fe kaka bwa nyemgo ala ka teka so ni mi se ka nyewa ebe premier ministre ala comité stratégique bo nyema ala FSD ibo fene nyema yala ko awati ko ni seratinsa oluga comité stratégique o nyema ya ku ka ma wora nyinala ko de Cheikh Marbo aywa ningi modi bogorwa konati ibina ye ninkuye Mahaman Touré ka fasiriye anye mi samaka bo Nouvelle Horizon konnala Cherifu ka ne be negadu do ne be korodo ala koroma do de Nouvelle Horizon ale kumaneme alisa meto minyi almame Mamoud Diko ka abora ka kuma aya yira ka fo ko kuma chama me ka taka nye shale mo bi krengene nyana furba kuma woro la nama wele nazara kana ko réseaux sociaux ko lu tep ma joli nyi de almame Mamoud Diko abora ka kuma aya yira ka fo ale ko ne mafe minyi ka jama o faranyonga kari natai
u fara ɲɔgɔn kan tɛ dɔwɛrɛ ye o ye de jamana a bɛ gɛlɛya min na a bɛ dɛngɛ min kɔnɔ u bɛ se ka dugawu kɛ cogo min na yaasa Ala bɛ se ka hinɛ an ka jamana in na k'a bɔ nin gɛlɛya in kɔni kɔnɔ Serifukɛ o kɛlen Alimami Mamudu Diko a y'a yira k'a fɔ silamɛya la n'i ye nkalon tigɛ ka da maa la a dɔw la jurumu i b'a sɔrɔ siga t'o la a ko ale ye cɛkɔrɔba ye a si jabara Moribo Keyita a bɛ minɛ waati min na o y'a sɔrɔ ale Alimami Mamudu Diko ale ye kuranɛ durusi a kunkolo la a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye jɛmufanga démocratie a nacogo ale b'a cogoya bɛɛ lajɛlen kalama jamana in yɛrɛ bɛ cogo min na ale b'a bɛɛ lajɛlen kalama a y'a yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na maa dɔw taara don ale Alimami Mamudu Diko kan k'u ka fara ɲɔgɔn kan min ye fanga dɔ tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyana Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'a jigin ko o don y'a sɔrɔ min ye o fanga maaw ye u ye bonya nasugu bɛɛ lajɛlen k'ale u ye karama bɛɛ lajɛlen k'ale nka jamana yɛrɛ kama ale sɔnna ka fara taamakɛla ninnu kan min ye fanga in ye ka fanga in bɛ yen n'a fɔra o fanga benna a benna jumɛn kama min ye gwɛlɛya min bɛ yen fagali jugu min bɛ yen bɛnbaliya min bɛ yen o ye de yalasa fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na Alimami Mamudu Diko y'a yira k'a fɔ jamana bɛ sira min kan maa hakilima bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɔni kɛ yaasa an bɛ dɛngɛ min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o dɛngɛ kɔnɔ cogo min na a ko mɔgɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ale bɛ ka Faransi dɛmɛ walima ka nafolo minɛ ko maaw kan ka miiri a ko waati tɛmɛnenw na ale taara misiriba kɔnɔ ale Alimami Mamudu Diko ale de y'a yira k'a fɔ k'u ti jɛ n'a ye cogoya si Faransi jamana u ka tila ka na an minɛ jɔnya juru la ko o kɛlen min ye Faransi ambassadeur min bɛ yan o y'ale wele ka taa ambassade la k'a yira ale la munna a bɛ Faransi nɔfɛ ko ale Alimami Mamudu Diko ko u ma u k'a faamuya k'a fɔ Faransi y'u ka jamana ye Mali fɛnɛ ye anw ka jamana ye u k'u dabɔ an ka jamana maracogo la Diko ko bɛ fɔ don min na maa ma sɔrɔ ka fara ale kan k'ale dɛmɛ maa ma yɛlɛ réseaux sociaux kan k'ale Diko dɛmɛ o don ko nka bi u bɛ ka nkalon tigɛ ka d'ale la k'ale ni Faransi jamana bɛ ɲɔgɔn bolo ko kaba ale ye ko dɔn ale ni Faransi jamana ma kɛ ɲɔgɔn bolo wo k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛna bɔli in kɔni kɛ dɔwɛrɛ tɛ ka sarakati bɔ ka dugawu kɛ yalasa Mali a bɛ dɛngɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na ko ɲɔnɛ Mali bɛ ka taa sira min fɛ bi ko hakilima bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a man ɲi bi wa k'a man ɲi sini ne fasiri kɔni kɛra Nouvel Horizon ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Serifukɛ Nouvel Horizon fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen an b'u fo nin waati in na Mamadi Bakɔrɔba Konate maa min ko k'i bɛ dulokiba don sama la i ye kumaba fɔ nka n'i y'a kɛ i ye koba yɛrɛ fɛnɛ kɛ koyi ayiwa i ye baabu mun bila sisan ne bɛ segin ka don n'o ye Imam Mamudu Diko a ko ale bɛ segin ka taa ale seginna ka taara a ka misiri kɔnɔ nka ale ka misiri in k'a bɛ Mali fɛ koyi a kɔni ko a bɛ bɔ bi a bɛ n'i jɔ a denw olu ni Faransi cɛ a denw olu ni jɛjugu min n'a bɛ ka labɛn ale denw kama n'o ye anw ka colonel ye k'ale bɛna bɔ ko k'i jɔ u n'o cɛ koyi o tɛ kumaba ye ayiwa anw mago bɛ wale la joona a ko a ye nin laseli in kɛ a ko a bɛ wagati jan bɔ ale kɔni a da tɛ foyi la nka ko ni Ala sɔnna a ma ka bɛn ni dimanche don ye ale kɔni bɛna kuma malidenw ye ka d'a kan jɛjugu min n'o labɛnnen bɛ diɲɛ maa fɛ ka ɲɛsin Mali ma ayiwa ka ale kɔni a bɛna i da don a la ka dɔ ɲɛfɔ malidenw ye ka malidenw nasɔmi ko dimanche min ni o bɛ bɛn sini yɛrɛ ma koyi i bɛna ye Imam Mamudu Diko k'a bɛna dugawu don kɛ ye mun fɔ kuranɛ kalan fɛnɛ bɛ kɛ o bannen kɔfɛ ani a tɔgɔ di ani kumalaselaw n'o ye journaliste ye a n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko jamana in a maracogo a womisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ n'i da don a la kuma in bɛ kɛ bakuruba 3 ye kuma ɲɛ fɔlɔ o bɛ kɛ jɛjugu min n'o bɛ ka labɛn diɲɛ maa fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma k'i bɛna ye nin baara in yɛrɛ n'u minɛlen don Faransi de fɛ koyi ko bari ka d'a kan anw ka jamana ale denw olu ye wale ta ka Faransi sɛgɛrɛ min kɛra ji ye Faransi ma se ka min kunu ayiwa i bɛna ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale ka kumakan a ma bɛn Faransi ma k'i bɛna ye anw kan ka kalafili min fɛnɛ kɛ n'o bɛ ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko o
kuma in fɛnɛ ma bɛn Faransi ma a ma bɛn diɲɛ maa ma ayiwa ko anw b'a fɛ ka an ten da olu ten na ko Faransi ko ten ko n'a ma ɲɛ a b'o cogoya la k'ale bɛ bɔ ka kuma a denw ye ka tila k'i jɔ a denw ni Faransi cɛ janfa jugu min n'a bɛ ka labɛn ko i b'a ye ko n'a a ye sira sɔrɔ k'ale denw tɛ s'a fanga a kɔrɔ koyi ko ɲuman min ale bɛ bɔ a ka bɔ kumakan filanan ko o bɛna ta mun kan ko malidenw k'a sera an sera sabali ye ten ko i bɛna ye an cɛla a ka gɛlɛn bi kojugu an manifinya yɛrɛ kɔni a tamasiyɛn bɛ ɲini na dɔgɔya na an tɛ anw ka jamana fɛ wa anw tɛ an yɛrɛ fɛ koyi ko i bɛna ye jamana kɔni tilalen bɛ bi dɔw ko opposition ko ani majorité n'o o ye fanga ni fanga sinɛ ayiwa ko maa min kɔni ko k'i bɛ hakilina ɲumanw di ko ni e y'o fɔ dɔrɔn ko e de bɛ jate ka kɛ maa ye maa min tɛ jamana in fɛ ko i bɛna ye maa min n'o bɛ fanga la don min na o kɛrɛfɛmɔgɔw tɛ tiɲɛ fɔ ɲɛna koyi olu bɛ to kuma dumani ninnu kɔrɔ walasa olu bɛ se k'u ta sɔrɔ cogoya min na ni maa min ko k'i bɛ tiɲɛ fɔ k'u b'a fɔ e ma k'e kɛ mɔgɔ nasuguya bɛɛ ye k'i bɛna ye an bɛ waati min na bi wali tiɲɛ yɛrɛ k'a tɛ se k'a fɔ ko n'i tora ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn k'i bɛ bari mun na ko n'i ma commissaire Touré sɔrɔ i ka Jiji Touré sɔrɔ i ka da la ko n'i m'o sɔrɔ i ka da la ayiwa ko i bɛ a tɔgɔ di ayiwa n'a caman wɛrɛ k'i n'olu dɔw sɔrɔ i ka da la ko bi anw ka mara tiɲɛna anw ka mara bɔra da la anw ka jamana danbe ko olu fɛnɛ bɔra da la hali maakɔrɔba bonya min n'o kun b'anw fɛ ko o fɛnɛ o dɔgɔyara bɛnɲɔgɔnya min b'anw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu fɛnɛ dɔgɔyara ayiwa ko nin bɛɛ kɔfɛ ale kɔni bɛ malidenw wele ayiwa ko imami ka kuma sabanan o bɛna ta a denw kan a b'a fɔ a denw ɲɛna k'u kɔni nkalon k'u ma janya nkalon na ko nkalon bɛ bin yan ko nka a t'a dugusɛjɛ ɲa ko maa minnu b'u nɔfɛ vive Choguel vive le Mali ko caman ye dayirimɛ ɲini n'a ye ko nin ye wale min n'an kan ka bɔ a kɛrɛfɛ k'i bɛna ye mankutu tiɲɛ min ni a bɛ sen na ko o de kɛra wale min n'a bɛ tiɲɛ na wale min ye tiɲɛni ye jamana ma k'o de kɛra sababu ye olu yɛrɛ bɔra ka anw ka ɲɛmaa bɛn kɛ k'a gɛn ka bɔ fanga la ko juguya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka sabali ten ko olu kɔni ale bɛ min fɔ a denw ɲɛna u ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ de tigɛ sa ni ko pari maaw bɛ yen u b'a fɛ ko maa minnu kan ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna k'u b'a fɛ ko olu n'u cɛ janya ɲɔgɔn na ayiwa ale kɔni b'u wele k'ale kɔni kuma bɛ dan nin yɔrɔ la ko ye k'a bɛ kuma dan nin yɔrɔ la ko yanni dimanche don cɛ ayiwa a ka min kan ka kɛ ko a kɔni m'o kɛ a bɛna laseli kɛ ka malidenw lasɔmi ka anw ka cɛmancɛla fanga mɔgɔw lasɔmi nin tun ye Bubakari Yaliko i ka fasiri ye an ye mun b'o le pays kɔnɔ. Bubakari Yaliko an b'a fɔ le pays fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ Serifukɛ taa ka segin bana ko a laban a tɛ maa to an bɛ taa min ye Bamakɔ maire ba ye Adama Sangare ko ale kɔni bila la ne kuma Adama ka dalilu ayi Adama kɔni ne yɛrɛ kɔni ma c'est un phénomène ne ma Adama ɲɔgɔn ye o ne ma Adama ɲɔgɔn ye dɛ mais est-ce que sisan mais maa dɔw bɛ ka taa olu tɛ ka segin mais Adama bɛ taa a bɛ segin Adama bɛ taa a bɛ segin a bɛ taa a bɛ segin a bɛ taa a bɛ segin an bɛ ɲininkali kɛ mun b'a u bɛ ka a wele mun nɔ est-ce que a nɔ b'a la sa bon ne kɔni a ka jugement ko kɔni m'a mɛn an kan ka ɲininkali kɛ la dɛ ne m'a ka jugement mɛn Adama de bɛ taa a bɛ segin i na ko min ɲɛ min kɔni bɛ Adama kan u ko k'a ka ɲi awɔ ɲɛ min kɔni b'a kan a ko k'a ka ɲi dɛ k'a ka adamadenya ka di dɛ mina o kuma ni an ayiwa basi tɛ n'an bɔra Serifukɛ Adama Sangare ko a bɛ se waati jan kuma bɛɛ kere tigɛlamaw bɛ Adama Sangare wele wallahi a fɔlɔla min na u y'a bila ka taa Kulukoro bɔre a bɛ minɛ u b'a bila ka taa min ye Bamakɔ kasobonba kalo damadɔ a b'o da a bɛ tila ka bɔ u bɛ tila k'a minɛ kokura k'a bila kasobonba la Adama Sangare a bɛ tila ka bɔ k'a mɛn nin yɔrɔ in min na kunnafoni dɔw kɔni y'a jira alamisa tɛmɛnen n'o bɛna novembre kalo tile 25 ma san 2021 ko Adama Sangare k'a nana ka so tuguni awɔ kabako Adama Serifukɛ ɲɛnɛmaya tɛ ten dɛ Serifukɛ ko jalakili minnu kɔni bɛ ne kundo Adama a jalakiliw ka ca ka sababu kɛ min ye nafolo ko dɔw ye dugukolo ko dɔw olu jalakiliw kɔni t'a mɛn ka ben a kan ko nka an bɛ nin yɔrɔ min kɔni na min ye Adama Sangare ye ko a b'a ka so a dalen b'a ka so i n'a fɔ ko daga kabako Adama ko bi kɔni a bɛ so Serifukɛ fasiri kɔni kɛra min ye l'histoire de Bamako ale fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Histoire de Bamako fasirijɛkulu maa bɛɛ lajɛlen an b'u fo ayiwa n'i ye o Histoire de Bamako bila ne yɛrɛ bɛ o Histoire de Bamako kelen ta ko ye ayiwa ne da bɛna don maa min ka ko la o ye
kabako bagari togola ale fene kabako bagari kabako bagari ako bagari ko ko nte bi nsiyanfa wa nte mbolo yanfa nota la wa nfe mo nota la hasbala abakari ako ni koni ni Yisu Konate ale ka fasiri ye min bora sorde mego kono ako bagari koni ka kiri ka da ele na ka beni novembre kalo kile muka ani sabaye an ga kurdasi de Bamako la bagari kerefe ibaye ma dama do fene be nu u bela jelen farle nyonga u betase mata ani fla nyona sima ku ye jamana kan soro du ani u ye do ngana mu aywa kramago tiro wa tramna zomba kulo olu de ku kunjolendo ga u bika jalaki busane bika ta jalaki atogodi nyashine mu mafolo ko uye milari tan ani sabala ki bena ye ko milari kononton kon tununa do mu tunto madom baraka yorola baraka mi yorono ale to confédération des sociétés coopératives de producteurs de coton di Mali no oyo baraka yore ka damne san 2013 la kanabla 2019 la wati mina bagari yere kumeni baraka yore nyemo yala kuy ani ajenyo mu ku meno lu fene ku nyemawye olu doye jonye jiba di enfa obala Koulibaly Pierre Dumia obala Seydou Koulibaly Essa Koulibaly Bajala Koulibaly Rissa Traoré Jala Moussa Dambélé Alou Dambélé Mamadou Fomba Sekou Madi ani Raymond Dansoko ko olu bebe wale na kuyi kuma ka ni kalan kelen ko fe kiri so en kondala ko avocat ko ni ko olu ka client ko ni na rote yaye ko bari ka da ka je kulu do be no ye OADA organisation pour l'harmonisation en Afrique du droit des affaires ko o la sekonna la o ta yamaria bagari ka kiyan ko bari ko bagari te sorasiye ko wa ko an fonctionnalité no ya an jamana baraka mo ko te o ye folay ko flana fene jume ko bagari be baraka mo kina ko jamana ka baraka te ay wa sabana fene jume ko ma akili juru chani no ko luma do bara na munu mesega fo ko ninkanga papier nkanga do ala wani papier nkanga boala na be fo luma ko expert kisiji ma ko ko ni autama ko ngawo ma se ausoro la ko bara koni nunduna ye bagari yininga bagari ko ale te bi ale te shini ko ale ga horonya o te ale yamaruya ale ka Sénégalais ko war dunkui jati kuma chama fora mi yere bo oluga barada ni CMDT yere do nyogona mi me kori piru fo kam ni koru yere ma bo folo ani soro mun fene be kala lu be klatu gamna kibina ye resurni kuma mi na be sina ko ale bagari yere ka akilna do kui ka kunye wala sa oluga barake yorin abe seka kisi de ku matugamina Sénégalais yere fene be seka kisi de ku matugamina ko bari tono ina sorla ko sigiroma binani ani duru ko be classe Sénégalais ni nyonche binani ko obe bla marala Sénégalais nye ko ta ani duru ko obe bla ulira ka barakero dai ni nyonche ko nga ni kuma mbe ko fe kiritigla mo ya fo ko 7 do de selama no mumba yira ka fo ko ye anka nyema Touré ale benke Ibrahim Boubacar Keita ki ka wari ka taro ka campagne ako ko ni kuma ngoni te tiyen ku ko campagne ngoni daleni ko ono lu Sénégalais fene ka nyogonye bamu kumbe ka no de bena ko o de kama malido miga fo ko ale wari do o ka campagne na ko nga kama keni ketwa la ku ko kirin ko ni ko do ngilin kirido ko nga ngombe nimisa ko ni bala Ramon Dansoko ko ale ko ni ale tanyara ko o te amunge bi ko o nimisa de bala la ku ko kirin ko ni do ngilin kiri ko na meta kambesi ni kunye anya photographe na Yisu Konate kabo Bamako wula soir de Bamako kono soir de Bamako fajiri jakulu belejele amu fo shiruke ne be molodo la révélation shiruke ni ko ki kelema bedo ilaba e kelema beche iba beche Mali ministre nyema Dr Shokel Kokala Maiga ko bara gele alima bulu ni wati na de ni muye ka sababu yake min woni ye Shokel Kokala Maiga kwa ere sizi me minga oui assise nationale ale ka se ka kay ko de la sa kuna fone do ko ni ya yira novembre kalo kile mo wani flat temeni samba flani muga ane kele min ye jegulu kerele min zigira yala sa ka assise nationale konen labe ni oui paneli ale manyama ale konen mora ka kuna foni dike ka yira ka fo min ye assise nationale abora dogo koro ka sababu yake faso do nyere dama maseka be mala folo wa ubesi ka fola ni sika fo ko ni nyana wati mina akanga ke wati kurami una ojwada shiruke okele mingoni nye ma chamanye ko lube ka yira ka fo minye ministre nyama Shokel Kokala Maiga kwa ni ma chamande te ka nyon vam ya ko de yere de keme sababu ye bara chamame ka geleya transition mobulu wa ko luba nyini Shokel fe abe
bɛ ka taa cogo min na dose min b'a bolo a k'a yɛlɛma n'a ma yɛlɛma foyi tɛ bɔ a la ni kɔlɔlɔ tɛ. Mamadi Bɔkɔrɔba n'i ko karisa dɔnsen yɛlɛma dɔnsen dɔ fana yira la a kan ka taa mun fɛ kɛ aw kɔni ta bɛ dɔrɔn ka jalaki kɛ nka aw tɛ sira yira a tigi la o fana man ɲi n'a ma ɲɛ i bɛ mɔgɔ ladi i bɛ sira fana don a kɔrɔ kɛ. Surukɛ siraw bɛ ka yira sira dɔ fɔ siraw bɛ ka yira surukɛ kana ɲɛkɔrɔma tigɛ ɲi bila kana ɲɛkɔrɔma tigɛ ayiwa basi tɛ n bɔri ɲɛkɔrɔ o kɛlen min ye a yira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga sigikafɔ ko o de gɛlɛya m'a bolo Mali kɔnɔ sigikafɔ k'o fana gɛlɛyalen m'a bolo Mali kɔ kan k'o de nana kɛ sababu ye min ye CEDEAO maaw ye u ye min ye maa 149 transition ɲɛmaaw la u ye olu kɔni sanctionné k'a yira k'a fɔ tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ u ka nafolo minnu fana bɛ kɔ kan wa k'u bolo tɛ se ka maga o la k'olu bɛ kuma Choguel fɛ a ka fɛrɛ ne dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ani adamadenw ka se ka sigi u ka bɛn fɔla ko nka sanga n'a ka waati Choguel n'a ye mɔɔw wele ayiwa ni wele tɛmɛna n'a taara min ye kɛnɛba dɔ kan a b'a t'o la min kɔni ye maa minnu b'a fɛ ka gɛlɛya don assise la k'a bɛ kuma jɛngɛnen fɔ ka ɲɛsin olu ma ko Choguel ka faamuya k'a fɔ olu ye waleya ye o tɛna ni bɛn ye k'olu ye waleya ye waleya min bɛ yen n'o bɛ na ni farafarali ye k'a k'o dabila ko n'i ye cadre d'échange mɔgɔw lajɛ a ye mɛn k'a fɔ min ye politique tɔn 70 bɔɲɔgɔnko olu de fara mɛ ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya EPM parti 24 o bɛ o kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen jigiya kura parti 21 o bɛ o kɔnɔ min ye mouvement démocratique ye o 2 bɛ yen ka fara min ye parti bɔ dɔw kan ni o ye ASMA CFP ka taa yɛlɛma UMRDA RDS ADEMA PASJ ani PARENA olu n'a ɲɔgɔnko caman k'olu de fara mɛ ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ Choguel assise ko in ale ni a k'a to yen kalafili a k'a labɛn ko ɲɔgɔn tɛ jamana bɛ nin jogo in min na garanti foyi tɛ olu bolo garanti min b'a yira k'a fɔ ko hali n'u ye san 3 fara transition kan ko lakana bɛ min na ko garanti tɛ olu bolo wa ko hali n'u ye san 3 fara a kan k'a fɔ dun ka fa k'o bɛna sabati ko garanti tɛ olu bolo ko k'a sababuya kɛ transition bɛ ka taa sira min yɛrɛ kan ko a ma ɲi dɛ ko lakana ko man ɲi dun ka fa man ɲi Mali ni a dafe jamanaw olu tɛ ka bɛn ko wa ko min ye nazarala keleya tɔnba Union européenne maaw k'olu fana y'a yira k'a fɔ k'olu b'a fɛ ka sanction kɛ wa ko CEDEAO mɔgɔw fana y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye nin bagabali fɔlɔ kɔni kɛ ko nka décembre kalo tile 12 nata yen CEDEAO jamana ɲɛmaaw bɛna ɲɔgɔn ye ko kura n'o y'a sɔrɔ kuma jɔlen ma fɔ kalafili ko la k'u bɛna caman fana fara min kɔni ye gɛrɛntɛ kan ka ɲɛsin furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ma ne fasiri kɔni kɛra kulu fɛ révélation kɔnɔ an bɛ kulu fo mais révélation ma bɛɛ lajɛlen donc kɔrɔ ni kalafili kɛra dɔrɔn an ka gɛlɛya banna Sirifukɛ a ɲini Mamadi karamɔgɔ ni kalafili kɛra an ka gɛlɛya banna Sirifukɛ kalafili ma kɛ gɛlɛya banna awɔ kalafili ma kɛ sisan kalafili an kɔni ye kelen kɛ kalafili la Ibrahim Boubacar Keita ka kalafili kɛra o y'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ Laji Burama taalen jumɛn ɲɛna e yɛrɛ bolo a taalen jumɛn kɛra k'o ɲɛna kelen fɔ ye ka kelen f'i ɲɛna an ye tiɲɛ fɔli min kɛ Faransi a ye malidenw lafiya u dusukun na anw bɛ tiɲɛ de dun wa kɔngɔ bɛ mɔgɔ la fɛn bɛ da ka gɛlɛn Sirukɛ lakarabaliya bɛ Sirukɛ an ka taa ayiwa basi tɛ tiɲɛ bɛ dun wa k'i ta kɛ tiɲɛ jalabɔ ye ten ayiwa lakana tɛ ka ɲɛ ayiwa basi tɛ anw tɛ tiɲɛ jalanko in na bilen sa e m'a ye an ka baara kɛ dɔrɔn e m'a ye télé la ko kɛlɛkɛ avion 4 kura wɛrɛ tuguni o tile dira e m'o ye dɛ Sirukɛ tɛ baara ye tile de ma di yan ni tile bɛ se ka di avion kɔ Sirukɛ ni min kɛra don min na anw bɛ kuma n'o ye prévu la dɛ ni min kɛra terrain kan ɲɔgɔn tɛ hélicoptère 20 na o 100 na o ni comment dirais ni gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan togodaw la ni kɔngɔ bɛ adamadenw na san 20 gɛlɛya fana se ka bɔ kalo 15 kɔnɔ dɛ ou bien kalo 18 kɔnɔ dɛ ayiwa basi tɛ ne bɛ n tɛgɛ kari don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u ko a ma ko républicain ale bɛ i da maga banki maaw ka baarabila min n'a kun kɛra ka bɛn ni
an bɛ don jumɛn de fɔ sa n'o kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 23 yɛrɛ i bɛna ye baarakɛda jɛkulu min bɛ yen n'olu ye lafasalitɔn ye n'o o dɔ ye Sinabefu ye ani FEPACAM ye ko olu tun ye tile 3 baarabila kɛ baarabila min n'u donna ka bɛn ni tarata don yɛrɛ novembre kalo tile 23 a kun ye jumɛn ye ko ka 100 o 100 ko ka 15 ɲɔgɔnna si ko olu fara olu ka sara kan ani maaw bɛ minnu bɛna u ka dɔnniya ko olu feere n'a bɛ fɔ olu ma prestataires ko ka olu ka taabolow fana lajɛ ani maaw minnu bɛ n'olu ye intérimaires ye olu bɛna ka na wagatinin baara kɛ ka sɔrɔ ka taa ko k'olu fana ka ɲɛ lajɛ ayiwa nin de tun ye laseba saba ye mun kɛra sababu ye ni jɛkulu fila in farala ɲɔgɔn kan ka taa baarabila la i bɛna ye o ye kuma lase min kɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 3 yɛrɛ k'u b'a yira k'a fɔ ko olu tun ye tile 6 baarabila kɛ o tile 6 baarabila in ko a nana kun cɛ ni u y'o ɲɔnkiri k'a kun ka kɛ mun ye walasa malidenw bɛ se u ka wari sɔrɔ cogoya min na walasa dekun min bɛ sen na olu kana kɛ dɔ farabaga ye dekun in kan ko nka k'a ta o don na kana bila bi la ko olu kɔni bɛ ka a laɲini walasa bɛn bɛ se ka na cogoya min na o baara kama ko olu taara an ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛ yen koyi ka tila ka bɔ o la ka taa an ka lafasalitɔn jɛkulu minnu bɛ yen olu fana ɲɛmaa ka t'o fɛ yen u taara jɔn fɛ yen ministre de l'économie mun b'an ka wariko ɲɛma ka bɔ o la min bɛ anw ka baarako fana ɲɛma u taara o fɛ yen CSTM n'o o ye centrale syndicale dɔ ye k'u taara o fana ɲɛmaa fɛ yen ka bɔ yen ka taa président du conseil économique social ka t'o yɔrɔ fɛ yen o fana fɛ yen ko nka nin bɛɛ kɔfɛ ko ɲɛ foyi tɛ ka sɔrɔ olu ka ko la koyi olu fana y'a laɲini ka bɛn ni novembre kalo tile 23 ye ka taa tile 3 baara bila la i bɛna ye o kɛlen kɔfɛ k'u bɛ maaw hakili lajigin ko ka bɛn ni octobre kalo yɛrɛ fana tɛmɛlen tile 27 ko olu tun ye tile 3 baara bila fana kɛ mais an bɛ waati min na bi bɛnkan kun tɛ ka ɲini a ko la bɛnkan dɔ sɔrɔla ayiwa baasi tɛ nin kun ye MK Jakite nin ye ale ka fasiri ye anw ye mun bɔ républicain kɔnɔna la surukɛ républicain fasiri jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ nɛgɛ don l'indicateur du renouveau ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana siniɲɛsigi ye kalan ye jamana marabaaw u k'u ɲɛsin kalanko ale kɛcogo ɲuman ma an bɛ taa Buguni ale lɔgɔlikaramɔgɔw ka lafasali jɛkulu min bɛ Buguni ale yɛrɛmara kafo la n'u b'a wele ko synergie olu kɔni bɛ k'a ɲini k'a fɔ min ye kalanko minisiri k'a ka wala sɛbɛn awɔ surukɛ ninnu ye ɲɔgɔn yeli kɛ ɲɔgɔn ye in kɔnɔ surukɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye kalanda la u ka lafasali jɛkuluba ni o ye synergie ye ale kɔni tun ye dan dɔw sigi min ye lɔgɔlikaramɔgɔw ye k'u ka taa o sira fɛ yaasa min ye u ka laɲiniw ye olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na n'o o dɔ bɛ tali kɛ min kɔni ye kalanden kilasi 1 kɔnɔ n'a tɛmɛna maa 50 kan lɔgɔlikaramɔgɔ k'i kɔ don e kana kalan kɛ denmisɛnninw o kɛra u ka sariya ye o tɛmɛnen ko ka bɔ yen a bɛ ye k'a fɔ min ye yɔrɔ dɔw la kalandenw ka ca i b'a ye dɔw bɛ yɛlɛ sɔgɔma dɔw bɛ yɛlɛ wula fɛ ni o ye double vacation ye k'u ka tila ka ban o ma surukɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ ni da minnu sigira sen kan u k'a labɔ ɲɛ yalasa min ye u ka laɲiniw ye olu bɛ se ka sabati cogo min kɔni na nka u kɔni y'a yira k'a fɔ u ka synergie ale ye laɲini min kɛ ni o ye de ka tɔrɔmɔɲɔ dɔ fara u ka sara kɔni kan ko Farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ ka o laɲini in sabati ko ɲɔna ni laɲini kɔni ma sabati ko don n'a nataw la min ye wulikajɔ ye k'o bɛna bonya u ka sariya sen 39 kɔnɔna nɔfɛ ni o ye article 39 ye o de kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini min ye kalanko minisiri fɛ k'a ka wala sɛmɛ fasiri kɔni kɛra Bala Sumeyila Tarawele kɔni fɛ l'indicateur du renouveau ale kɔnɔna an b'a ale fo ka indicateur maa bɛɛ lajɛlen fo ale tɔgɔ la nin waati in na ayiwa Mamadi Bakɔrɔba Konate i bɛna ye ne bɛ kɔni mɛn n tɛgɛ kari ka don ne bɛ bɔ ni sɛbɛn ye ayiwa sɛbɛn min ni an b'a fɔ ale ma ko sɛbɛn fasiri ye jumɛn ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ nka an bɛ sɔrɔ ka fasiri ye kabako ye fasiri ye kabako ye a ye kabako kɔnɔna la ko i bɛna ye anw ka kɛlɛkɛcɛw n'o o ye commissariat 3e arrondissement maaw ye ka taa se 17e arrondissement ma i bɛna ye anw ka baki maaw i bɛna ye ani anw ka besi olu maaw fo ka taa se jemesi maaw ma ko olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ni wulikajɔ in yɛrɛ tɔgɔ n'u k'a ma ko coup de pied
dans la fourmière tunka ani balga wuli tunka ani jatige ju k'u ye nin wulikajɔ in kɛ ka bɛn ni samedi tɛmɛlen novembre kalo tile 20 yɛrɛ ka bɛn ni sufɛnɛgɛ kanɲɛ 20 fɛnɛ waati ye fo ka taa bila sufɛnɛgɛ kanɲɛ 23 la ko nin wulikajɔ in ko a kɛra ka taa anw ka sugunikura la n'o ye Mɛnɛkura sugunikura ye anw ka balontan terrainba in kɛrɛfɛ ani kulujukɔrɔlaw la k'u ye nin yɔrɔ in mɔmɔli kɛlen i bɛna ye maa 100 ani maa 11 k'u ye olu de minɛ ko ye ni maa ninnu fɛnɛ cɛla ko muso dɔw fɛnɛ tun b'a la musow fɛnɛ minɛlen kɔfɛ k'i bɛna ye maa 10 moto 15 min n'a a pièces bɛɛ bɔlen don a la minɛn bɛɛ bɛɛ lajɛlen bɔlen da la ko minfɛnjugu o kuru 47 fo ka taa se moto 45 ma tuguni mun fɛnɛ yera nin yɔrɔ in na ka taa ye furakisɛw ani minfɛnjugu mun bɛ maa bu u hakili kan ko ninnu bɛɛ minɛra ni maa kofɔlen in na ko ye k'i bɛna ye an bɛ waati min kɔni na bi ko a maa dɔw kɔni ko olu dalen kɔni bɛ olu dalen bɛ Bamakɔkura ko ye olu bɛ Bamakɔkura kasobonba kɔnɔna la ayiwa ni tun ye fasiri ye anw ye min sama sisan an b'a ɲɛfɔ a ɲɛna ka bɔ kabako kɔnɔna la ni tun ye kabako fasiri ye an ye fasiri sama ka bɔ kabako kɔnɔna la Mamadi Bakɔrɔba Kɔnɔti Bugu Jara ka fasiri don Bugu Jara an b'a fo kabako fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'a fo an bɛ taa Ɲɔrɔ kabakoba dɔ kɛra Ɲɔrɔ Sirifukɛ de ni o ye Seydina Aliyu ye Sirifukɛ a yira k'a fɔ kalanden dɔ de b'u fɛ yen kalanden min yɛrɛ n'a jamu ye Gindo a bɛ Ɲɔrɔ a bɛ baara la dɔw y'a yira k'a fɔ san 6 bɔɲɔgɔnko a b'o bɔ min ye kalandenya na min ye Ɲɔrɔ Sirifukɛ ale kɔni fɛ yen a yira k'a fɔ sa min kɔni Juakun dɛmɛnen ye kalanden kɔni ma fila kɔni kɛ ani Sirifukɛ Ɲɔrɔ Sirifukɛ denkɛ fɛrɛlen n'o ye Seydina Ali ye a ye muru kɔni bɔ a ye muru turu a la a kɛlen ka muru turu a la a tilala ka muru bɔ ka muru turu a la o kɛlen min ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 15 tɛmɛnen ye san 2021 o kɛlen min ye jamaba kɔni bɔra kamalen min kɔni kɛra sababu ye ka nin baara jugu in kɔni kɛ u y'a minɛ u kɛlen k'a minɛ u y'a ɲininka ko mun ye i bila nin baara in na a y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ se ka kuma k'ale tɛ se ka kuma dɛ Sirikɔ kɛlen min ye Ɲɔrɔ ye ale denkɛ bana bɛ ka juguya joli bɛ ka bɔ cogo min na a bɛ ka bɔ ten u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'a ta ka taa n'a ye Tunisie faaba la ni o ye Tunisi ye furakɛliw daminɛna Ɲɔrɔ Sirifukɛ den kɔni na fura tɛ fura ye o bɛɛ lajɛlen kɛra a la nka sayabana fura tɛ a la min kɔni ye a ye diɲɛ to a kɛlen ka diɲɛ to u nana n'a ye Mali la suturaliw bɛɛ lajɛlen kɛra k'a ban suturaliw bannen kɔfɛ Ɲɔrɔ Sirifukɛ kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni nin alalatigɛ ye kalanden kɔni a yɛrɛ bɛ min ye Ɲɔrɔ ko min ye san 6 bɔɲɔgɔnko a b'o kɔni bɔ k'ale yɛrɛ kɔni y'a ɲininka sa a ka ɲɛfɔ kɛ nka min kɔni ye kamalen kɔni ye a ma se ka ɲɛfɔ kɛ hali sisan e m'a dɔn nin gɛlɛyara an y'a bila limana minɛn kɔnɔ Ɲɔrɔ Sirifukɛ denkɛ o de la ne b'a ɲɛfɔ ye Sirifukɛ adamaden n'i ye tɔgɔ sɔrɔ n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ i bɛ maa caman ye nɔfɛ o t'i fɛ dɛ o de la nin de bɛ fɔ an ka karamɔgɔw ye nin de bɛ fɔ an ka tɔgɔtigiw ye nin de bɛ fɔ an ka faamaw ye i m'a jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo cogo d'a la k'a fɔ e yɛrɛ damɛ dɔ la o t'i fɛ Imam Mamudu Diko fɛnɛ a ye nin fɔ a ka kuma in kɔnɔ Ala ka hinɛ karamɔgɔ la Ala ka yafa k'a ma bada dali Ala ko nɔgɔya ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen